an balima aw ni ɲankuma kibaruya min an bolo bi ka da tulo kan o de ye k'a fɔ ko parti min bɛ Mali la nɔ ni a bɛ fɔ o ma ko RPM olu ka député 4 kɔni bɔra u ka parti la ni o ye RPM ye Sikaso mara la ni député minnu kɔni bɔlen filɛ RPM na nin ye u y'a jira k'a fɔ ko ka olu to RPM na ko parti kunkanko foyi tun tɛ sara olu la wa ko a kun ka di olu ye ko mɔgɔ de ka bila parti ɲɛmɔgɔya la ko mɔgɔ minnu bɛ se ka ko ɲɛnabɔ parti kɔnɔna la nka ko u ma o kɛ dɛ k'u ye mɔgɔw de ta ka bila parti ɲɛmɔgɔ la mɔgɔ minnu tɛ se ka ko ɲɛnabɔ k'o de kɔni kama sa k'olu kɔni bɔra parti la kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da aw tulo kan o de ye k'a fɔ ye ko an ka kaso lakanabaaw ni o y'an ka kaso gardiɲɛw ye olu kɔni bɛ u kɛlɛ ka sen kan a bɛ wagati damadɔ bɔ sabula ko kabini san 2016 tɛmɛnen u ni gouvernement kɔni ye bɛnkan dɔw kɛ o bɛnkan ninnu kɔni kɔnɔna la sa gouvernement ko k'a bɛna dɔ fara u sara kan bakuruba la ko wari bɛ taa jɔ fɔ miliyari 2 ɲɔgɔnna la nka an bɛ don min na i ko bi halisa ko o laɲini ninnu kɔni ma se ka sabati kaso gardiɲɛw y'a jira k'a fɔ k'olu ka nin baara ye ko tɔɔrɔya sugu bɛɛ b'a la wa ko degun sugu bɛɛ b'a la ko gouvernement kan ka kɛ togo sugu bɛɛ la ko walasa ka olu ka laɲini kɔni sabati ko n'olu ka laɲini ma sabati k'olu kɔni tɛna a dabila de ko nin kɔni ye olu wulilen ye ko sabula k'olu fɛnɛ ye ko nɔ belebele bɛ jamana lakanani na an balimaw aw ni ce aw ka kulomajɔ la ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo